Senegali jamana kono kabini jamana kunti kilata bole a dɔgɔkɔrɔ wulikajɔw ma dabila jamanadenw fɛ. O wulikajɔw senfɛ mɔgɔ 200 ko minɛna caman jogina fana. Mɔgɔ 3 sara u ka jogili sɛgɛsɛgɛliw kɔɲɔw bɛ sen na Dakar kɛnɛyaso min tɔgɔ hôpital principal n'o ye autopsie ye walasa k'a dɔn n'a y'a sɔrɔ polisiw walima gendarmew de ka marifakisɛw y'u faga. Politiki mankanw kosɔn a fɔra ko Nigeria jamana kuntigi Bola Tinubu ni CEDEAO ɲɛmaya b'a bolo k'a tun bɛna tɛnɛn tɛmɛnɛ walasa ka kuma Senegali marabagaw fɛ politiki mankan in kan. A ka nali bɔra ma. Nka CEDEAO wasadenw kɔni i nana kuma ɲɔgɔnya la u ni Senegali wasadenw ni ɲɔgɔn cɛ. O senfɛ u y'a jira ko Senegali marabagaw ka sigi ka fɔ damina joona. Senegali jamana kuntigi kɔrɔ fila Abdou Diouf ni Maître Abdoulaye Wade fana y'u jɔrɔ jira politiki mankan in na. Wa u ko jamanadenw ka sɔn sigi ka fɔ la i n'a fɔ jamana kuntigi Macky Sall y'a laɲini cogo min na kalataw ka kɛ décembre kalo tile 15 nata la. Abdou Diouf ni Maître Abdoulaye Wade y'u nisɔngoya jira tiɲɛniw ni fagali minnu bɛ ka kɛ jamana kɔnɔ. U ye jamanadenw wele sabali la k'u ka misali ta olu la tuma min u tun bɛ fanga la. Nka politiki mɔgɔw dɔ ma sɔn jamana kuntigi kɔrɔ fila ninnu ka laɲiniw ma. I n'a fɔ Aminata Mimi Touré n'a ka cɛboya masɛnbɛntiya sariya sunba fɛ jamana kuntigi kalata in na y'a jira k'u bɛ taa ni wulikajɔw ye fo kalata ka kɛ février kalo tile 25 la. Jamanadenw ka tɔn Arsunu élection tun b'a fɛ ka wulikajɔw kɛ kunun tarata jamana fan bɛɛ nka Dakar préfet ma sɔn ko baw k'a bɛ sɔn ka lakanabaliya nati jamana kɔnɔ. Wala jamanadenw ka jɛkulu ye préfet ka laɲini labato nka u ye wulikajɔ in bila sibiri nata la. Lakɔlidenw fana ma kalan kɛ kunun baw karamɔgɔw fana y'u sen don politiki mankan in na. Telefoniw ka pasi internet fana tigɛra kunun marabagaw fɛ ko kura. Diɲɛ tɔnba cakɛda min bɛ jamanadenw hakɛw lafasa ani k'u latanga n'o ye Haut Commissariat des Nations Unies aux droits de l'homme ye fana y'a jɔrɔ jira Senegali politiki gɛlɛyaw kan ni mɔgɔw minɛna ka gosi ani ka faga wulikajɔw senfɛ. Wala k'a ka kan mɔgɔw hakɛw ka latanga. O kama jamanadenw ɲɛmaw dɔw i n'a fɔ Aliou Ntine, Pierre Goudiaby Atepa u ni kumaɲɔgɔnyaw fɛɛrɛw bɛ ɲɔgɔn na walasa politiki gɛlɛyaw bɛ ban cogo min na. O kosɔn u ko fanga sina Ousmane Sonko bɛ sɔn ka bila don nataw la ani minnu bɛ minɛna kaso la politiki mankanw kosɔn walasa u fana ka se k'u sen don sigikafo in na. Wa ko kumaw bɛna kɛ minisiriw ka ɲɔgɔn ye senfɛ bi araba. Nama Jara, Dakar, VOA Bambara.